Boga bela jelema ni waati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli bɛ se aw bela jelema. Bi tuguni an ye wulikajɔ kɛ ka se ATT-Bugu Ɲamana ATT-Bugu an ye wulikajɔ kɛ ka se yan nɔ ka kɛɲɛ ni kuma dɔw ye minnu lasera d'abord Nuhun Togo ni ale ye politikima ye an ka jamana in kɔnɔna la. I b'a ye k'a fɔ ko a ye lase dɔw ta ka an ka ministre kɔrɔ dɔ sɛgɛrɛ ni o ye Mohamed Ali Bacili ye n'ale ye ministre de la justice kɛ en même temps a ye ministre du domaine et de l'urbanisme fana kɛ Mali kɔnɔna la. I b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye logement sociaux ko ye a yirala k'a fɔ ko waati dɔ kɛra ko lo 20 tun bɛ yen nɔ k'a to ministre la k'a ye olu dɔw kɛcogo dɔ la minnu ma se ka faamuya. An ye Bacili fana ka jaabiw lamɛn o jaabi kɔnɔna la i b'a ye Bacili ye maa dɔ tɔgɔ fɔ a kɔnɔna la ko k'o ɲininka k'o bɛ dɔ ni kalama a ko la ni o ye Manju Ture ye an wulila ka se olu ma bi u ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye a la walasa maliyɛnw bɛ se ka perepelatigɛ sɔrɔ a logement sociaux ko in na. Manju ni wula. Aba salam alaikum. I bɛ se ka mɔgɔ hakili lajigin i ye jɔn ye wa? Voilà, donc ne ye Musa Manju Ture ye n ye organisation de défense des droits au logement du Mali n ye o ɲɛmɔgɔba ye. Ayiwa Bacili ye kuma min fɔ ko k'i ɲininka logement sociaux lo 20 ko in na k'i bɛ dɔ kalama a la i bɛ jumɛn de kalama a la? Voilà, donc n b'i fo yani n ka ɲininkali in jaabi n bɛ tasibila kɛ fɔlɔ an ka sɔrɔsiw minnu binna jamana in kɔnɔ finitigilakaw bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn binna ka tasibila k'u ye Ala ka yafa k'u bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ u somɔgɔw ye ko Ala ka sini lahara sɔn somɔgɔw ye. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ effectivement i y'a fɔ cogo min na n ye n tɔgɔ mɛn réseaux sociaux kan Bacili ye an interpellé a soko kuma na. C'est le lieu ici et maintenant de remercier Bacili. Parce qu'il va dans Sion Dobé Fodo Lebala. Bacili, c'est vrai, il a été ministre de l'Habitat. Wati Mina Kato ministériel. Au Wati qu'on a somadi attribution maquet, donc on va y avoir une commission d'attribution massive à Wati. Mais fait mon kera à Wati, Maoudo de tout, mais nous, les logements sociaux, nous, décelons le Kassara. Nangama les logements à réattribuer. Donc maintenant charia sɛbɛn kelen don k'a fɔ ni ministre bɛ so c'est à dire ka so minɛ mɔgɔ wɛrɛ la k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma ministre bɛ se k'o kɛ cogo mun ka d'a ye kuma tɛ a waati Bacili ye anw de wele k'a fɔ ko ale bɛ se ka so in di maa mun ka d'a ye mais a ka d'a ye a ye OMAS mɔgɔw wele ko bon ko OMAS mɔgɔw kana so ninnu tila n'u ma anw wele n'an ma jɛ ka so ninnu tila ɲɔgɔn fɛ effectivement baara in kɛra ten donc bi ni mɔgɔ kan ka fo Bacili kan ka fo ni mɔgɔ kan ka remercier Bacili kan ka remercier parce que il n'était pas obligé à waati ka anw don a la a tun bɛ se k'a di maa mun ka d'a ye kamasɔrɔ sarakisɛ yɛrɛ bɛ yen sarakisɛ bɛ yen min b'a jira k'a fɔ ko Bacili tun bɛ se ka so in di mɔgɔ mun ka d'a ye j'invite minnu bɛ k'a fɔ k'a ye so mugan ni n b'u invité logement social sara dɔ bɛ yen n'an k'a ma le décret 0351 du 8 mai 2015 a sariya mugan ni duurunan ye mun de fɔ. L'article 25, qu'est-ce qu'il dit? Article 25, Article 25, l'organisme de gestion désigne, après avoir constaté nos les anomalies et procédé aux sommations nécessaires, communique la liste des contrevenants. Au courant de moi, au courant de moi, OMAS est séquestré qui est caillé, qui a beaucoup de bébés, qui joue à la carte de silo, qui a sosra. Contrevenants, avec les faits reprochés, communique la liste au ministre chargé de l'habitat. OMAS est en situation d'état. Djourbe Mamouna Katadi, ministre de l'Habitat. L'Habitat, qui prend la décision. Hein, la décision de retrait et de réaffectation du logement. Donc, au courant de moi, nous OMAS est en situation du ministre de l'Habitat. Ministre de l'Habitat, Mamoun Kadaye Kasodama, Chara do for Chara Kishef. Donc, comment à Wati Bacili a un mole, quand OMAS est mort, quand fouille Kobon, Somounou, n'a l'air de ce qu'a dit Mamoun Kadaye. OMAS mɔgɔw kana so in tila k'a sɔrɔ anw sen t'a la anw b'a ko kalama a dira fantanw ma a dira maa minnu mago tun b'a la donc pour nous c'est un non événement ni mɔgɔ kan ka foni na moi je pense que Bacili mérite d'être félicité il mérite d'être respecté i y'a faamuya. Ayiwa réattribution kɔfɛ la an ye k'a fɔ ko aw ka lase dɔw la aw delila ka kuma fɔ fɛnɛ k'a fɔ ko réattribution na ko maa dɔw bɛ yen nɔ olu ka so minɛra k'a di maa wɛrɛw fɛnɛ ma min ma kɛ sariya kɔnɔna la et puis min yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ ko an ka ministre yɛrɛ muso ye dɔ sɔrɔ a la. Oui, effectivement, il b'a dɔn an bɛ mɔgɔw hakili jigin dɔɔni commission fɔlɔ mun tun sigira waati tɛmɛnen na fo Isa Guindo tun y'a ɲɛmɔgɔ ye n'o commission cira. Isa Guindo ye jɔn ye? Isa Guindo ye commission kɔrɔ ɲɛmɔgɔ kɔrɔ de ye donc o commission mun cira olu tun ye liste mun bɔ o liste annulé liste mun jaabi fɔlɔ mun annulé la o la
Je pense que kɔfɛ u ye commission kura dɔ sigi, une commission de 45 jours. O commission kura mun sigira a tun fɔra ko o commission bɛ baara kɛ tiɲɛ kan, jɛlenya kan, jamanadenw ka nafa kama. Mais o yɛrɛ juguyara ni fɔlɔ ye. Sabu mun na liste filanan mun bɔra, je pense que an y'a kuma fɔ dɔɔni ka taa ka segin o ka taa ministre ɲininka. Anw ko ministre ma, an ko jamanadenw y'an ci a ma, malidenw y'anw ci Kamina ma, k'a ɲininka ko Hawa Danbele tɔgɔ min bɛ liste in kan ko n'a furumuso don, arisa ko n'a sɔrɔ Hawa Danbele tɔgɔ min bɛ liste kan ko ni ministre Kamina furumuso don walima a furumuso tɛ k'a k'o bɔ ka malidenw jaabi. Awa son numéro in ye jumɛn ye? C'est le logement 13 482 au nom de Hawa Danbele. Je pense que le ministre est boli caman kɛ mais ministre m'a da maga la. An bɛ bɔ tuguni k'a fɔ ko jamanadenw y'an ci, malidenw y'an ci ministre Kamina ma, n'o ye ministre de l'habitat ye, k'a f'a ye ko Hawa tɔgɔ Danbele tɔgɔ min b'a kan, Hawa Danbele, logement 13 482, k'a ka bɔ ka jamanadenw jaabi ni a furumuso don walima n'a furumuso tɛ. O ye ɲininkali kelen ye. Attribution mun fana kɛra tuguni, an y'a ye Ibrahim Boubacar Keita tile la, Aya ka waati le 21 bérets rouges tombés au temps de Aya. Ibrahim Boubacar Keita nalen pour que o komɔgɔw ɲɛji cɛ, F4 dira o komɔgɔw dɔ ma pour que ka mankan na jamana kɔnɔ, pour que ka basigi na jamana kɔnɔ. Ni attribution kelen in na, Kamina ka ni attribution kelen in na, olu bérets rouges komɔgɔw dɔ ka so minɛna komɔgɔw la ka di ni attribution in kelen in kɔnɔ tuguni. C'est le logement 10 599 au nom de Feu Aliou Bongana Maïga. Aliou Bongana Maïga tun ye l'un des 21 bérets rouges tombés au temps de Amadou Aya Sanogo. Donc so dira ma i bɛ k'a fɛ 10 599 bɛɛ ka liste kɔnɔna lajɛ. O so in tilala ka di tuguni Soumaïla Traoré de ma. Donc moi je pense que anw bɔra k'a fɔ fan bɛɛ k'a fɔ ministre in ye attribution mun kɛ a ma kɛ tiɲɛ kan a ma kɛ jɛlenya kɔnɔ. Commission yɛrɛ sigira cogo min na a ma sigi tiɲɛ kan a ma sigi jɛlenya kɔnɔ. Donc moi je pense que n'an ko Malikura mɔgɔw ma min kɛ Malikura man ka kɛ. Nous avons tout le temps soutenu la transition, mais je pense qu'aujourd'hui, ça devient un ras-le-bol. Quand on dit Malikura, n'aw ko Malikura, mon commission kura te sigi, ka dépôt kura kɛ a ka di maliden minnu ye Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan. U k'u ka dossiers bila, a ka di maa minnu ye bɛɛ ka t'i ka so ɲini. Mais ni ministre de l'habitat yɛrɛ muso, ni ministre yɛrɛ bɛ so ta ka di a muso ma, bérets rouges komɔgɔw ka so bɛ minnu la. Donc moi je pense que ninnu ye walew de ye, walew minnu tɛ bɛn jamana kura kɔnɔ. Donc comme n jɛɲɔgɔnw bɛ yan n bɛ bɔ kuma kɔnɔ ka kuma d'u ma. Organisation de droit de défense au logement du Mali ne au secrétaire général ye. Ayiwa ko yan nɔ i b'a ye k'a fɔ ko espace ko problème dɔ bɛ aw fɛ yan nɔ, i bɛ se ka i da don a la k'a ɲɛfɔ an filɛbagaw ye wa? Effectivement an bɛ lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo, n bɛ filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo, n bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma minnu binna front na, an bɛ dugawu kɛ Ala k'u dayɔrɔ sumaya. Ni ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ parce que n'i ye logements sociaux yɛrɛ ta k'a lajɛ bi ka kibaruya lajɛ, a kibaruya compliqué don bi kosɛbɛ fo k'a dama tɛmɛ. Ministre min bɛ actuellement n'o logements sociaux ministre ye, ne hakili la anw ka jɛkulu de y'a bisimila fɔlɔ a nalen ministère la ka na n'a ye Tabakɔrɔ ka Tabakɔrɔ problème misɛnnin bɛɛ ɲɛfɔ a ye. Logements sociaux min bɛ Tabakɔrɔ yan a ma se a ka fɔ mɔgɔ ye, n'i nana a kɔnɔ a ka ca a man ca a ma se o ka f'i ye. Espace minnu b'a kɔnɔ bɛɛ ɲɛ b'a la. Donc anw kɔfɛ yan juste a ma se ka taa yɔrɔ jan, n'i ye anw kɔfɛla in lajɛ i bɛ so caman bilalen minnu ma se ka laban yɛrɛ fɔlɔ. Ninnu ye problème ye min ka gɛlɛn bi kosɛbɛ. O kɔfɛ ka na an ka espacew lajɛ, espace minnu kan ka aménager ka di Tabakɔrɔkaw ma n'a bɛ kɛ u mago ye. Bon an ye nin bɛɛ fɔ ministre ye ka taa n'a ye terrain kan ka fɛn caman yira a la ka sira an ma se bi ma. Donc siraw kun kan ka dilan, sugu tɛ mɔgɔw bolo, dɔgɔtɔrɔsow fɛn caman de b'a kɔnɔ an ye minnu ɲɛfɔ. Bon mɔgɔ caman bɛ ne wele en longueur de journée, toi tu es notre Ségal, vraiment an b'a ɲini fɛ ka nin lase ministre ma. Je pense que ka ministre yɛrɛ ta ka na n'a ye terrain kan ka fɛn bɛɛ yira a la a tɛ tɛmɛ o kan. Donc nin bɛɛ kɔfɛ an nana mun constater, an y'a ye tuguni k'a fɔ ko o espace kelen minnu bɛ yen n'u u ma se ka aménager ka di Tabakɔrɔkaw ma u ka k'u mago ye, olu bɛ ka tila ka feere tuguni ministre ɲɛna nin bonyana anw hakili ma. A bɛ ka feere ka jɔ ka kɛ so de ou bien ka kɛ mun ye? Bon o bɛ ka feere particulier de ma, dɔw bɛ se anw ma ko olu ta don k'u b'a kɛ école ye. Bon particulier de don anw dun bolo espace ninnu c'est des titres fonciers de l'État. Attebugu kɔnɔ espace minnu bɛ yen u bɛɛ kun dɔ de kama. Dɔw bɛ sugu, dɔw ye dɔgɔtɔrɔso ye, école a bɛ dabɔ olu de kama, mais particulier kelen a ma dabɔ ko ka feere olu ma. Espace minnu don u tɛ se ka feere, sarakisɛw de b'an bolo an bɛ baara kɛ ni minnu ye. Donc sariyaw tɛ se ka sɔsɔ an ɲɛna ko an tɛ kuma o la.
ne ye Mohamed Jara ye, ne ye ODEDEL autorité morale ye. Awa i tɔɲɔgɔn bɔra ka kuma caman fɔ sisan fɛn min ye logement social ko min bɛ ɲamana nɔ nin waati in na bakuruba la i bɛ se ka mun de fɔ ka fara u ta kan. Bon n ye secrétaire général ka kuma mɛn ka président fana ka kuma mɛn ne kɔni ta ye mun ye nin ko in na anw logement social mɔgɔw tɔɲɔlen don bi fo ka taa s'a dan na an ka espace bɛɛ feerela ka ban foyi tɛ yen a ma se ministre ma ka mun fɔ a ɲɛna sisan nɔ anw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn ye la pour que ka ministre ka démission demander an kun ye labɛnw dɔw kɛ mais ala y'a kɛ comité de gestion minnu bɛ yan nɔ olu coordinateur taara voyage la Sikaso Defuko la bon fidèle président fana mun bɛ yen nɔ o fana balimamuso dɔ fatura ala ka hinɛ na donc sinon on est prêt dans les jours à venir an bɛna bɔ pour que ka ministre ka démission demander a ka taa ka bɔ yen kabini ministre nana yan nɔ an ma lafiya problème dɔrɔn de b'an da la yan nɔ wa foyi tɛ yen k'an ye mun fɔ nin ministre ɲɛna k'a sera k'a kɛ. logement social ko in na an bɛ se k'a fɔ k'a fɔ ko depuis k'a ko daminɛ a tɛ tile fo ka n'a bila est ce que an bɛ se k'a fɔ ko nin ɲɔgɔnna attribution kɛra wa. kabini logement social ko daminɛna a tɛ tile la fo bi problème mun bɛ logement social ko la bi a ɲɔgɔn na a ma deli ka k'a la fɔlɔ sow tɛ ka di a dicogo la caution tɛ yen apport personnel tɛ yen so dilen kɔfɛ de u bɛ k'a fɔ mɔgɔ ye k'a ye taa apport personnel de caution déposé o ye fɛn ye mun ma deli ka kɛ a bɛɛ fɔra ministre ɲɛna apport tɛ yen caution tɛ yen mais a y'a ɲɛtugu k'a di a diya ɲɛmɔgɔw ma mun ka d'a ye a bɛ k'o de kɛ bi donc vraiment anw ni nin ministre tɛ se ka jɛ diɲɛ foyi la tuguni n'a bɛ yen anw de kama anw maliyɛnw kama vraiment on veut plus de lui encore nin ministre in ka taa ka bɔ yen vraiment et dans les jours à venir an bɛ labɛnw na il va partir n'a ma taa an bɛ taa démission min na ka taa di premier ministre ma voilà. merci beaucoup. an ye plainte fila don cour suprême na et jusqu'à preuve du contraire an bɛ k'o jaabi kɔnɔ komi sariya b'a yɛrɛ sago la donc halisa an bɛ makɔnɔ na mais an bɛ mun ɲini u fɛ u ka wuli k'u jɔ nin ko in na joona parce que plus waati bɛ ka janya ko bɛ ka tiɲɛ ka taa fɛ i y'a faamuya a bɛ minnu ɲɛna ko so b'u bolo so tɛ maa bolo fɔlɔ dɛ parce que anw ye plainte don so ninnu dicogo kan parce que a ma ɲɛ a ma kɛ sariya kɔnɔ donc an bɛ sariya maaw de ka an bɛ k'olu ka bila la k'u kɔnɔ hali sini donc on attend d'abord la cour suprême. donc an b'a a tigilamɔgɔ ma yɛlɛma halisa wa. bon n y'a mɛn k'u bɛ k'u dɛn ka fɛngɛw di notification di alors que normalement anw ka jate la malgré k'an tɛ sariya dɔn mais ni kɔni plainte bɛ maa fila ni ɲɔgɔn cɛ baara bɛ kan ka jɔ de pour que sariya k'a ka baara kɛ ni sariya y'a ka baara kɛ o tuma u bɛ se ka tɛmɛ ni baara ye mais an ɲɛ b'a la u bɛ k'u dɛn k'a di mais halisa anw da b'an ka cour suprême na wa an bɛ to